On se cogoya min na thème kɔnɔ an sera an ka kumaba filanan ma cɛmancɛ fanga min n'an bɛ a kɔnɔ nin ye wagati min yɔrɔ dɔ la a ka gɛlɛn parce que a tɛ hɛrɛ ni lafiya ko fɔ a bɛ gɛlɛya de ko fɔ nka fana ala yɛrɛ ko tɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ jɔn ni miirila ka sigi ka miiri ka dusu maîtriser i bɛ wolo hɛrɛ la kɔnɔ nin ye wagati min ni jamanadenw gɛlɛya kɔnɔ u bɛ se ka miiri ka sira ta ka yɛlɛma don faso maracogo n'a taabolo la yɛlɛma min n'i ko k'i b'a kɛ wagati min ni fanga bɛ politikimɔgɔw bolo a kɛtɔ ka kɛ u bɛ miiri n'a nafa bɛrɛ b'u kan u b'a kɛ n'a nafa t'u kan u b'u sen d'a kan cɛmancɛ fanga min n'an b'a kɔnɔ ale ɲɛmɔgɔw papiye sanfɛ u si kelen kelen n'a tɛ kɛ fanga ɲinina ye a si man kan ka nata fanga nɔfɛ ka da ka sariya yɛrɛ t'u yamaruya u k'u tɛgɛ bɔ fanga ɲini nɔfɛ o b'a to n'olu ko k'u bɛ fɛn o fɛn kɛ u t'a kɛ k'u jigi d'a kan ko sini ko fanga bɛ to u bolo u b'a nafa sɔrɔ o la n'u k'u b'a fɛ a kɛ fana mɔgɔ tɛ yen mun bɛ siran ka fɔ ko n'a kɛra k'a bɛna dankari ne ka hɛrɛ la Burkina y'i profité a wagati kɔnɔ ka réforme caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la yuruguyurugu kɛlɛli jamana nafolo marako ɲuman les grandes réformes minnu taara Burkina kɔnɔ a kɛra u ka transition période de kɔnɔ anw filɛ o ɲɔgɔnna wagati de kɔnɔ an bɛ se k'an profiter cogo di nin wagati kɔnɔ ka se ka yɛlɛmabaw don kiri sariya kɔnɔna la ani sariya yɛrɛ kiri yɛrɛ jɔyɔrɔ jamana marali a taabolo la n'o ye bɛɛjɛ fanga régime sugu min b'an bolo o la an ye ci bila an kɔrɔkɛ ni jamana yɛrɛ denw b'a dɔn mun na sariya dɔnni ani jamana maracogo o hakilina miiri n'o ye analyste politique ye maître Konare ka na nin wagati kɔnɔ an bɛ se k'an profiter ka mun réforme sugu de kɛ mun bɛ se ka jamana au moins kiri fanfɛla la sini ka jɔ sen kan sen min n'a bɛ se ka jamana a minɛ ba la maître i ni so denbaya alhamdulillah nba comme annoncé transition ye wagati min effectivement c'est propice à des réformes qui en temps normal très difficilement a bɛ tɛmɛ an bɛ wagati min kɔnɔ sisan n'i ye dɔnnikɛlaw caman lamɛn kabini 2012 u ko gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔ n'i y'a kun tɛntɛn i bɛ taa ye ko kiri o jɔyɔrɔba bɛ gɛlɛya in cause yɛrɛ la djihadisme o terrorisme o rébellion o a mana kɛ conflit intercommunautaire o u ko kiri nɔba bɛ an ka crise in na bi ni ala y'a kɛ fa nana wolo fanga dafiri la k'an yɛrɛ sɔrɔ cɛmancɛ fanga kɔnɔ mun de bɛ yen n'an bɛ se k'o kɛ kiri nɔgulu la ka se ka to n'an bɔra nin cɛmancɛ fanga kɔnɔ mun bɛ se k'an kisi ka bin a ɲɔgɔn wɛrɛ ma tuguni. Rasa n b'i fo k'i lamɛnbaga bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ fo i ni foli ka kan parce que ni ne ye mɔgɔ ye i bɛ wuli ka jɔ la i ka jamana ye n b'i bonya ka sababu kɛ ne yɛrɛ bɛ fɛn min jate i n'a fɔ o ka bon ni fɛn caman ye o de ye liberté wala adamaden man ka sɔn cogo si la i hakili ka minɛ ka don kaso la Mandela ninnu ni Ho Chi Minh ni fɛn ninnu ani mɔgɔ minnu yɛrɛ John Locke ni Voltaire ni fɛn ninnu u bɛɛ de faamaw wulila bɛɛ de kama parce que idée dɔ de tun b'u la ka liberté de c'est vrai bon e bɛ ten ne yɛrɛ bɛ ten n'a kun ka d'an ye an b'an da de ka nasɔngɔ ɲini dama k'a dun k'an dabɔ maliko la mais ne ka jate la o tɛ bɛn o tɛ bɛn o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ fɛ ka min fɔ c'est que Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi Mali kelen ma dingɛ bi dingɛ kɔnɔ diɲɛ latigɛ kɔnɔna na jamana ba fɛn fɛn ni ɲɛ b'a la bɛɛ tɛmɛna ni ɲɔgɔn na a bɛɛ binna dingɛ kɔnɔ c'est vrai n'i ye chinois jateminɛ olu kun binna japonais taar'u ka yɔrɔ bɛɛ minɛ c'est vrai n'i ye américains jateminɛ olu guerre civile de tun bɛ yen i y'a faamu donc u ka dugu bɛɛ ta kɛ n'i ye faransi yɛrɛ jateminɛ olu binna fo alimanw nan'u minɛ k'u da buru kɔnɔ
c'est-à-dire que France tigiya mine France bon donc tout simplement mo do de soro la min gogo ay aleti soama mi akili ni fon faranyonka ka sega jama tuba ko de telle sorte que vous vous ga jamana bochu jamana tisega bo ni erreur minnu ye jamana firi ni ko ki ibe continuer au erreur ou de fait jamana to be firi kata donc ibi yelema de c'est vrai yelema ti justice damay c'est-à-dire que ni ya ko da justice damama ibe fili ça c'est vrai anga problème blé pas yere bora mina c'est que démocratie mi nous ya takana fait en 1992 au démocratie anga fen kunte antado donc tubabu de yafo kuna make kuba en blaka bi uti drome dama donc kongo ban faya aya mamunu bana oma président munu bana olu manda sommet de la boule ko fait à président ya pepo kapi isena brebola Moussa Traoré bola mawro bola donc on a une démocratie de minye olu redia. C'est pourquoi anga loi wo anga démocratie kechugo wo anya peta de farasi kana copier ka a plaquer en fer ka sur un tacle. Or de bon wati là président français do opposant kundo wati nous va fama ko Jacques Chirac ako ata chugo don démocratie ma farafi malla be akama flonda abu kata tata kana te ko jakana jagoya ka ke bloquer ka dukana utise muna parce que makala fantam de fanado ni makala démocratie basée de fait minka ko ka programme ni fon kala etise bo donc état obina ke kunfe bara de ka tugu mo do ko ti ikunfe ni warti kun état de démocratie blé état et de chogo mina ibi segi ka barama tobi donc ibi ka vote feri kemenani kemefla iti miri ka fo obina ke conséquences kololo jugu bade jamana donc en la démocratie tiena tende donc et puis en a fin do sigi texte yere la tek munu te befiyo folo emu anga régime yere taflo régime semi-présidentiel. C'est-à-dire que anga jamana yere sigile do base minga ko régime semi-présidentiel. Au koro e mouye ina fo françita président fanga bala tiendo mais aka fanga contrebalancer lendo ni député ou taille député ou gouvernement contrôlé député ou c'est un gouvernement bi voilà et puis ni ko jugu kedron c'est-à-dire que député ou wuli kama commission d'enquête ou ni donc de telle sorte que fanga bibulo tiendo mais il reste rando pour que il tise ko jugu façon donc tise la jamana black fanga beti kelemolo ya fanga beti fanga klale mais en tant que ramouni du fait que Congo depuis bella depuis place nyinina bebi wara nyinina bebi nasongo nyinina donc président nana ke mo bulo iba fo ala da ko mi o de do ministre ta boala député ta boala député ore yele manaka ke iba fo chambre d'enregistrement ne ko karate ga ba donc fait munu kanga fama ka fanga mbe anika fama ka fanga koloshi olu fait nous pepina oh ame solution de la monde be kesi ka kesi ça no bina a solution me se ka ke munde anga texte ko na folente fana choko mina président me se ka boy oh donc no lu bina fanga tina se ka koloshi ni fu yeble ni rute o de bat o de rue o rue bi laba muna coup d'état o de koson depuis 1992 au pi tout le temps président mi manasiki jama be bo rue la coup d'état donc un donc coup d'état donc era 2012 coup d'état donc era comment on appelle ça 2020 la dore ke tourner donc angon be kata de coup d'état de soulèvement or ayira la ka fo tant que ni jamana ma sam wanke
lafiya kɔnɔ a tɛ se ka développer n'a ma développer e tɛ nasɔngɔ sɔrɔ ne t'a sɔrɔ an bɛ to nin tibo ye de la ten foyi tɛ ɲɛnabɔ donc nin ye kojuguba de ye an k'an k'an sigi k'an ka jamana taabolo k'a yɛlɛma sira ka ca a sira dɔ ye jumɛn ye i b'a dɔn an bɛ k'a fɔ ko ka jamana yɛlɛma ko k'an danbew don a kɔnɔ munna o bɛ fɔ parce que an ye loi ni fɛn minnu ta ka na an ka danbe t'a kɔnɔ i bɛ taa faransi kunkun na ɲɛɲɛ kɛ i tɛ dugutigi ye koyi tarde dugutigi tɛ faransi mais an ka dugu bɛɛ ye dugutigi i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ dugutigi mais mun de fɔlen don an ka sariya kɔnɔ pour que ka dugutigi dɛmɛ a ka baara la a tɛ yen dɔrɔmɛ kelen a tɛ di dugutigi ma a jatelen yɛrɛ tɛ ala fɔlen don ko impôt parti min bɛ d'a ma o yɛrɛ tɛ di donc an ka dugutigiw kɛlen don i b'a fɔ mɔgɔ fu o bɛ bɛn an ka alimamiw mun bɛ d'u ma n'a bɔra Bamako alimamiba la foyi rien sara t'u bolo foyi t'u bolo alors que en Algérie au Maroc u bɛ sara un pays à 90% musulman ko silamɛ Mali n'i ye maa kɛmɛ o maa kɛmɛ ta ko 90 ye silamɛ ni o alimamiw kɛlen don mɔgɔ fu ye mɔgɔw bolo n'i y'o yɔrɔ ta mais ɲininkali min bɛ sɛmɛ i la o yɔrɔ la yan'an ka tɛmɛ tiɲɛ don jamana mara cogo min bɛ anw bolo an y'a copier de an y'a ta an marabaga kɔrɔw fɛ ka na n'a y'an mara olu de fana baara ye kunun diinɛ ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ tun bɛ jamana kɔnɔ d'ailleurs jamana sariya yɛrɛ tun bɛ bɔ diinɛmɔgɔw de bara masa tun bɛ jate ko ala ka ciden dugukolo kan hali ni ye code civil ta a inspiration bɛɛ ye bible de ye den min sɔrɔla kɛnɛma a niyɔrɔ tɛ tiɲɛ kɔnɔ muso tɛ se ka taa baara kɛ ni cɛ ka yamaruya tɛ fo la grande réforme de 1965 n'o nana ka na république yɛrɛ loi dɔw consacré u ye sariya min ta u ko olu nana ye k'a fɔ san 200 300 ni kɔ hakɛ faransi quasiment diinɛ boloda dɔ de tun bɛ yen n'olu kelen de tun lakodɔnnen bɛ jamana kɔnɔ ni jamana yɛrɛ tun bɛ baara kɛ n'olu de ye diinɛ si tun yamaruyalen tɛ donc diinɛ tɔ minnu tun yamaruyalen tɛ a kɛra k'olu ka hakɛ fana bɔsi u la walasa k'o dabila révolutionnaire nana ni jamana kura min ye u ko désormais hakɛ bɛ bɛɛ bolo diinɛ min n'i dara la i ko lawaleya jamana a tɛ diinɛ wɛrɛw sa ni bilen diinɛ wɛrɛ a tɛ diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ta bilen ka baara kɛ n'olu ye ka diinɛ tɔw to yen donc o mun nana ko ka diinɛ bɛɛ to i yɛrɛ ye jamana ka kɛ kɛɲɛna ni diinɛ bɛɛ ye donc c'est ça la loi de 1901 o loi min nana ni a kɛra mɔgɔw kɔnɔ ko c'est la négation de la religion mais en réalité c'est l'équidistance de l'État vis-à-vis de toutes les religions bɛɛ b'i yɛrɛ ye bɛɛ b'i yɛrɛ balo kunun de jamana tun bɛ diinɛ dɔw ɲɛmɔgɔw sara ni jamana ko a bɛ diinɛ dɔ ɲɛmɔgɔ sara o kɔrɔ f'a ka diinɛ tɔ bɛɛ fana bɛ ɲɛmɔgɔ sara parce que hakɛ bɛ bɛɛ bolo dalen bɛ diinɛ min na k'o lawaleya il y avait la religion d'État en France qui interdisait d'autres pratiques de religion et pour mettre fin à la primauté d'une religion au détriment des autres donc ils ont dit l'État désormais a tes religions chi ka misiri sara église tɛ sara ɲɛmɔgɔ tɛ sara o de ye l'esprit même de la loi portant la laïcité ni e ko bi ko ka alimamu sara chrétien diinɛw fana bɛ yen somaw bɛ yen donso fana ɲɛmɔgɔ bɛ yen o bɛɛ ye diinɛ dɔ ye o diinɛ fana ɲɛmɔgɔ bɛɛ est-ce que olu bɛɛ kan ka sara wa maintenant i bɛ statut jɔn di nin bɛɛ ma Rasa i ka remarque ninnu ka ɲi kosɛbɛ je sens aussi que tu es très cultivé parce que i ye fɛn minnu fɔ ta bɛɛ t'a dɔn n t'a dɔn ne de ka kɔrɔ ni e ye ou bien bon moi je suis de 73 non n ka kɔrɔ ni e voilà moi je suis de 71 alors donc denmisɛnnin hakilima alors n bɛ fɛ ka min f'i ye tubabuw ye nin décision ninnu ta nous on n'est pas obligé de les suivre tubabuw fɛ yen ils sont 90% peut-être datés maa minnu dalen tɛ diinɛ yɛrɛ la an fɛ yan 90% de ko ko silamɛya donc ni fɛn taara ka di alimamiw ma min tɛ di chrétienw ma o tɛ se ka digi chrétienw na
bon allié a dit almami ou mana kadi fana doni di chrétien ou ma fana ti bashi mais état de ganga ni be disposition ta pour que en dambe ou na anga dîner ou bese ga do bala chogo bena mais le quand c'est la laïcité femme il va pour toi oui a femme chogo me nanyo kedro o yan kele konote warate am filanya ali dîner anga mo munu ye kele ke an ko sebe ngo almami ou de Samuri Touré ni Ela Jumar Talu ni fenno donc anga ngamiri jigula ka fokane to buti kelenye mais anga pas Europe là mais faka Europe mi fana fiye be malien fenfe mana wuli be ba fogo wa ne Sunjata bonzo ne da bonzo ne ni mi nga ebe Sunjata modé mendo ayi ibado ayi ne tado Samuri Tawu mi ayi ne tado babembadu peut-être au bisega quelqu'un là sigaso mais trois magani fakuli kumbandi fen iba amogo jembe et mon gouvernement tita olu mo nyini par exemple le dominani président de voyager ou quand nous jo ministre ou kerefe e ma do chega iko sebe manyo peuple katubu tubabu ko iba do tubabu français doron de yaka urafa Europe pe ou Louis XVI na bora Louis XVI la urashima fa Espagne pays alisa Angleterre reni pays tout ça dit ibe Europe be ban Suède Danemark ça dit démocratie jamana da mais beka urabi bulu oh donc en tout cas tubabu de quoi anga ura usara mais anta amma ku u ka bonzo na est-ce que kay donc ni refondation nambeka mafo ni bede kanga jate et puis mena kuma do fi et petit à petit ambi do sharia kono ni alaje anga sharia kele do ka fo ko les droits fonciers coutumiers ko reconnu les sharia de afode ko droit foncier coutumier ça dit que la dala hake dugu koloka dugu ko o reconnu les mais o sharia kele de bitla ka ta fiye ko ni titre bore iga droit iga dugukolo la burusu kono kaba o bané c'est terminé alda pochugo manye sharia de afot kuna dlana iga yoro la kaba c'est terminé o de ko so ibi trafiquant ni bu bulbuli kata burusu kono nere ki waru do menta yele ko do chedo ma do ko dondo la unjigi naga bo lazara sella almamini dugutigi sigle nya bala donana ben jigi change ni farao buga dugulo tere donc comme mo chokola donc ni jigi tike ko di mununga nga corriger refondation corona bon donc a ban permis anga kuma sharia ka doni mi yerebne femfolo mi yerebne tebu sharia ko na ibu do c'est que à peine de sévenir de telle sorte que ma chite se ga famu na ya sur la ima sharia kala nchero wa amada umade u kelendo de kadla de telle sorte que ni makala war tibulo avocat tibulo iti gagné ga jatemine ne doye ga par exemple ga jurubu mo do afora ko ni bina sharia la ko tigi attaquer a banendo ki ga warsara ko ni ye demande do tribunal la demanding direct do jodi jalaki la ki ga demande bi rejeter ka flika bi ni ma fendama do ka kono o fendama do e muy to jamu i to i jamu i wuludu ou e wulu san i wulu la dugumina i sigilendo dugumina i ka nationalité même ni beba do ki mali ni pana ni kelen kuna doro i ka demande ko bane ni dabora kunvinga ma et pourtant gouvernement kumbe se ga faire que de telle sorte que kunvin fana ka demande kana se ga rejeter ni nyoko mana ko kama c'est-à-dire que gouvernement kumbe se ga mo choisi il a faut dongo do ena la par exemple la ni faculté la mo même bo sango sa akacha ma baflay et munu to demzeni do formé ku takanu bla tribunal la ku kla tribunal ni nyonche de telle sorte que ni nana ali setie ka avocata o mo ndu be se guider chokobina o te warbay sango o ku ba klitula
pour que fantan bɛ se ka ani kunfin bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a ka kiri la o ye kelen ye filanan ye mun ye maa min par exemple ne e bɛ bɔ Faraba an ka kɛ Cakadugu Faraba n t'a dɔn ne bɛ yen dɔn Welesebugu kɔfɛ walima e bɛ bɔ Jabali Segu kɔfɛ tribunal yɛrɛ tɛ yen donc ni e ni mɔgɔ bilala ɲɔgɔn na i kan ka mun de kɛ e bɛ wuli de ka na Segu n'i nana Segu i nana wotoro de la sa i nana fɛn fɛn na sa o gouvernement mago tɛ o la ka wari di e ma k'i dɛmɛ i ka kiri la n'e nana Segu i b'i ka demande don yen i bɛ demande don min na a tɛ juger o don dɛ u bɛ don wɛrɛ de f'i ye i bɛ segin ka na ka sɔrɔ ka conciliation ni fɛnw sara tribunal la n'i y'o sara i bɛ sɔrɔ k'a ta ka taa di huissier papier ta ka taa di huissier ma k'i ka adversaire wele kiri date bɛ fɔ a bɛ n'o kiri la kiri yɛrɛ bɛ se ka i bɛ se ka taa ka segin tan kɛ ka sɔrɔ kiri ma tigɛ wa sariya kɛlen don ka mun de fɔ par exemple dugukolo kɛlɛ la ko tous les recours sont suspensifs tous les recours sont suspensifs kɔrɔ ye mun ye ne ye nin tirikitɔrɔkɔ kɛ Segu kiri mana tigɛ Segu o kiri bɛ jɔ yen ni i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na n'a tigi ye appel kɛ jugement tɛ se ka exécuter a bɛ komi papier fu de b'i bolo sa fo a kana Bamakɔ dɔrɔmɛ tɛ kun e ma kalan k'e ka bɔ e ye nin bɛɛ kɛ Segu sisan i bɛna bɔ Segu ka na Bamakɔ kiri la taa ka segin joli ne delila ka cɛkɔrɔba dɔw ye u bɔra Marakala u ka kiri tun bɛ Bamakɔ cour d'appel la u na o na fɛn dɔ bɛ renvoyer u na o na a bɛ fɔ ko kiri bɔra dɔgɔkɔrɔ ko k'a bila don wɛrɛ la u na o na u bɛ kasi a dɔw yɛrɛ sara yanni kiri cour d'appel kiri ka ban cour d'appel kiri i bɛ se ka min k'o tibitaba la yen a bɛ kalo 6 wa n'olu fana tilal'u ka kiri la puisque tous les recours sont suspensifs donc i ni maa min bɛ ɲɔgɔn na a tigi bɛ se ka pourvoi kɛ ka taa cour suprême n'a taara yanni dossier yɛrɛ ka bɔ Segu ka na Bamakɔ cour d'appel la o y'a sɔrɔ i bɛ se ka kalo 6 kɛ ou bien san 1 ka sɔrɔ a ma na ka bɔ dossier ka bɔ cour d'appel la ka taa cour suprême na i bɛ se ka san 1 kɛ ka sɔrɔ o fana ma taa wa n'a sera cour suprême na o ye ko kura de daminɛ tun dɛ e ma kalan wari t'e bolo a dun cour suprême na mɔgɔ t'i wele k'i ka di i ka kuma ɲɛfɔ sɛbɛnni de bɛ yen n'e tɛ se sɛbɛnni na dun e ma perdu ya kiri dabɔra e kama ninnu kow bɛ se ka taa cogo di ka continuer mais solution jumɛn de bɛ yen sisan solution min bɛ yen o ko la par exemple ne ka jate la dɛ o ye de d'abord kiri ka se ka surunya ka kiri surunya ka temps surunya ka recours surunya ni ye mun ye par exemple an bɛ se ka décider i b'a dɔn internationalement min n'o garantie kan ka di mɔgɔ ma diɲɛ bɛɛ jɛna n'o ye o de ye n'i ka kiri tigɛra siɲɛ 1 possibilité ka di ma i ka se ka appel kɛ mais cour suprême o garantie ma di maa si ma textes internationaux donc cour suprême ne m'a fɔ ko k'a supprimer mais ne ko ni dossier ka dan cour d'appel la tant que n'a valeur ma se 500 millions au fait ka kuma surunya na ni i ka dossier n'a valeur te 500 millions bon ni cour d'appel de Bamako n'o y'a bila yɔrɔ min a ka da ye menale pourvoi tɛ se ka kɛ e gɛlɛya fɛn fɛn fɔ sa kiri kɔnɔ mɔgɔ min bɛ Jabali ni gɛlɛya y'a sɔrɔ f'a ka se Segu n'a sera Segu ala k'a kɛ ni kiri dajara la o jaabi min bɛ d'a ma a tɛ se k'o lawaleya fa ni mun bɛ ɲɔgɔn na o fana ka jɛ ni o ye nka n'o ko a ma jɛ ni kiri ye o jaabi gulonnen bɛ to a bolo a tɛ se ka lawaleya u bɛ na Bamako yan'u ka na Bamako u bɛ se ka kalo 2 kalo 3 kalo 4 ko la san kelen wa n'u na Bamako fana u na don o tɛ kiri kɛ don ye a bɛ se kiri bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ siɲɛ 2 fo 3 o bɛɛ taa ni ka segin ye sans compter que dossier yɛrɛ bɛ se ka tunun a bɛ se ka tunun o taa ni ka segin Jabali Bamako o passé bɛ e de kan i bɛ bɔ i bɛ tile hakɛ min kɛ sira la o temps b'i kan
ɔ ni a fɔra tuguni ko i Bamakɔ fana cour d'appel la k'i gagnera n'a tigi ma jɛ n'o fana ye a bɛ taa cour suprême yen fana i bɛ se ka kalo 7 kalo 8 san kelen k'i ka papier dama don dossier dɔw bɛ san 6 kɛ cour suprême dama don a la o san 6 bɛɛ kɔnɔ jaabi min b'i bolo a tɛ se ka lawaleya hali n'a dajar'i la papier fu b'i bolo fɔlɔ a gulonnen don ɔ wa yen nɔ fana i tɛ taa ɲininka voilà maintenant e bolo fɛɛrɛ min b'o la walasa maa min y'o ka i ko fɛɛrɛ min b'a la ka kiiri magɛrɛ mɔgɔw la kiri magɛrɛ mɔgɔw la sira ka ca a bɛ se ka kiriso ni dɔ bɛ jabali sisan a bɛ segu taga bɔ a tigi ma o ka kiriso caya magɛrɛ yɔrɔ la ka kiritigɛlaw bila a magɛrɛ surunyani dɔ fana e ka fɛɛrɛ la gɛlɛyaw fɔɲɔgɔnko fɔɲɔgɔn ou bien kiri o kiri n'a musaka man ca ni 500,000 ye o kiri o jaabi laban ka kɛ cour d'appel ye walasa ka cour suprême sen bɔ a la parce que n'i ye cour suprême bɔ a la dɔrɔn i bɛ maa kalanbaliw ni fantanw dɛmɛ ka sababu kɛ olu bɛna bila sɛbɛnni ni papier sɛbɛn ni fɛn minnu na u tɛ fɛn minnu ɲɛdɔn olu bɛ bɔ a la. Ouais, mais l'avantage aussi. san 6 min n'u bɛna ou bien san 5 min n'u bɛna o kɛ cour suprême na. O nafa o bɛ bin. O bɛ bin. Taa ni ka sigi bɛ bin. Voilà. Mais côté dɔ in fana la. N'i y'a ye ko cour suprême 3e niveau. Sariya miiribagaw ni kiiri tigɛyɔrɔw a sigiyɔrɔw ka miiri la kiri tigɛyɔrɔ 3 dugumala cɛmancɛ ani sanfɛla a kun ye k'a fɔ adamaden ko don dugumamɔgɔ bɛ se ka fili hali bi ka taa segin kɛ kiri kan komi a bɛ se ka kɛ kiri kɛko fɔlɔ b'a sɔrɔ dalilu dɔ ma sɔrɔ kɔfɛ n'o sɔrɔla o bɛ se ka to kiri kura o bɛ na mun tun fɔra duguma k'o yɛlɛma ka kɛɲɛ ni tiɲɛ ye a bɛ se ka bisigi fana kiri cɛmancɛ filanan olu bɛ se ka n'u kɛɲɛ ni duguma kiri ye ka jaabi bɛɛ kɛ kelen ye a bɛ se ka birikulu fana filila ngo nka a ka gɛlɛn mɔgɔ 3 ka jɛ ka fili ɲɔgɔn fɛ ɔ kiri fɔlɔ ni filanan cɛ a bɛ se ka kɛ dalilu kurama sɔrɔ fɔlɔ tigɛra dalilu min kan ni dalilu kurama na cɛmancɛ kiri cour d'appel o fana bɛ taa i sɛmɛ o de la nka o kɔfɛ a bɛ se ka ye hali ko cour d'appel juge ko min kɛra u ye sariya kisɛ min ta wagati min kɔnɔ o man ɲi ɔ olu tɛ se ka sigi u yɛrɛ kɔ sanfɛ kiri ko mɔgɔ 3 bɛɛ tɛ jɛ k'a fɔ ko fɛn kelen ka ɲi ɔ ko bɛɛ kun de ye mɛnni tɛ dɛ nka i kana fili ka tiɲɛtigi jɛ a ka hakɛ la o ka wusa i kana fili ka jo di mɔgɔ ma mɔgɔ min n'a man kan ka tiɲɛtigi to yen a jontanya ko kɔlɔlɔ ka bon donc c'est pour gagner du temps à ne pas se tromper du jugement i kana taa jo di dɔ ma mun ta tɛ ka taa tiɲɛtigi jalaki tiɲɛtigi jalakilen bɛ société kɔnɔ ko kɔlɔlɔ ka jugu n'a bɛɛ ye. Donc, est-ce qu'on ne va pas aussi priver les citoyens de avantages à 3 degrés parce que la Cour suprême peut venir à Foko, Folom Kera Duguma Flana, qui a annulé le tien rétabli. N'y a de 2e degré là, Cour d'appel là. Est-ce qu'il était 3e degré, il faut une chance pour justiciable ou boloa? N'a fora ko kiri monake Duguma, n'a sera Cour d'appel là, qui au kiri n'a hakete millions que me durusoro, ou ya dain. Oh, ni Cour d'appel mogo fana. Nana kana sariya kisɛ min tara ka duguma kiri o tigɛ n'a ye ka n'o sariya kisɛ kelen ta ka kiri laban tigɛ n'o ye k'a sɔrɔ or cour suprême de la sariya de bɛ taa lajɛ est-ce que sariya batora a ma bato wa n'aw tɛ taa ɲininka ko kɛra cogo min bon est-ce que maintenant on va pas priver le 3e degré du pouvoir de redresser et le justiciable de bénéficier d'une possibilité de rectification o fana nafa yɔrɔ i bɛ mun de proposer o cas n'i ye cour d'appel kɛ dernier ressort ye. Ne y'i ka kuma fa. Mais fura o fura kɔlɔlɔ de b'a la n'i ye nivaquine ta ko a bɛ pali furakɛ nka a bɛ dɔw ŋɛɲɛ voilà a bɛ dɔw vaccin vaccin coronavirus ne yɛrɛ taara kɛ mais n ye tile 2 kɛ n dalen a b'i se k'u ye yarɔ fura bɛɛ de bɛ ten donc e bolo a nafa ka bon ni nin yɔrɔ ye a nafa ka bon ka tɛmɛ mɔgɔw kan mɔgɔ min n'a y'a sɔrɔ la i bɛna hakɛ min sɔrɔ o la teliya la o nafa ka bon i kan ka tɛmɛ tiriki tɔrɔko min bɛ yen cour suprême na i y'a faamu bon et puis e bɛ ka min fɔ u ye cour suprême dabɔ tubabuw y'a dabɔ min kama a tɛ ka kɛ ten anw fɛ yan a dabɔra de c'est à dire que kɛlɛ yɛrɛ kun a karisa ye n ka juru ta nin don seerew filɛ nin ye nin filɛ nin ye c'est à dire que a y'i ban ka sara ainsi de suite c'est à dire olu kumaw bɛ fɔ tribunal ani cour d'appel de la a bɛ dan ye cour suprême ba min jate minɛ dɔrɔn sariya a sariyalama ko min filɛ sariya kisɛ min kɛra ka mais o tɛ o
sisan n'i taara Cour suprême na a b'a ta a bɛ kuraya de. Ka segin fɛn kan. A bɛ segin a bɛɛ de kan. A bɛɛ. Donc Cour suprême bɛ baara min na sisan ani Cour d'appel baara différence foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ. C'est pourquoi j'ai dit il faut limiter le recours en cassation. Ye n ka kuma faamu wa? Parce que nafa t'a la. A nafa ka dɔgɔ kojugu ka tɛmɛ a kɔlɔlɔ kan. Donc e bolo o bɛ se CNT bɛ se k'o ta loi bɛ se k'o kɛ yan. Ne m'a fɔ CNT dɛ. Ne ko n ka falen. Maintenant a bɛ falen ni fɛɛrɛ minnu ye faamaw de b'o dɔn. I y'a faamu wa? Mais de toutes les façons hali ni CNT y'a ta puisque marifa de bɛ yen n'u ko a bɛ kɛ o de bɛ kɛ. Jamana kura tɛ jɔ ni marifa ye o. Pourtant marifa de bɛ yen. Aw maa tɛ jɔ n'a ye de. Maître yɛrɛ b'o dɔn. Ne t'a dɔn dɛ. I b'a dɔn dɛ. Abada. I b'a dɔn dɛ. Ne ye min kalan. Marifa bɛ code pénal kɔnɔ. E jɔ sa. Marifa bɛ code civil kɔnɔ. E k'i jɔ sa. Marifa bɛ constitution kɔnɔ. Ne ye min kalan. Constitution taara a sɛbɛnna kɔnɔ ko yɛlɛma cogo t'a la ni députéw ma vote kɛ 2 tiers ka tila ka référendum kɛ peuple ka vote. O de fɔra. Tilese kuncɛ fɛ u nana ni charte ye ko a bɛ constitution dafa jɔn sera k'o bɔ a la donc marifa de bɛ yen rasa an bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye constitution 2 de bɛ yen constitution fɔlɔ bɛ yen charte bɛ yen n'i ma sɔn o ma marifa bɛ taa i kun. A fɔra fana ko ni charte yɔrɔ min ni constitution yɔrɔ min n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ ye kunun u ka charte version fɔlɔ la charte ani constitution n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ charte ye mun fɔ o de bɛ jate o de tun kɛra charte version fɔlɔ ye u taalen Ghana segin kɛlen ka na charte version laban min bɔra journal officiel la ni charte yɔrɔ min ni constitution ɲɔgɔn sɔsɔ o soli kiri bɛ taa cour constitutionnelle la o de bɛ jaabi laban bɔ n'o ye mun fɔ baara bɛ kɛ n'o de ye. Toujours est-il que charte tɛ yan. Ay charte bɛ yen. Charte bɛ se ka na constitution dafa cogo di. E n b'a fɛ i k'o de fɛɛrɛ fɔ n ye minɛ sariya la. Ayi n bɛ kanu a man ka kɛ o. Marifa de don n bɛ ka kuma min f'i ye marifa de bɛ yen. N bɛ k'o de expliquer nɔ. Ni marifa bɛ yen o. Donc ni marifa bɛ yen an bɛ jamana kura de jɔli la. An bɛ ka yɛlɛma minnu kɛ nin ye CNT bɛ se k'a ta wa a bɛ appliquer. C'est aussi simple que ça. Ne bɛ sariya de kɔnɔ. Bon n'an bɛ sariya. Est-ce que sariya kɔnɔ bi? Est-ce que Saria permet que la Cour constitutionnelle ka attribution à ka fonctionnement modifié sans toucher à l'institution? Puisque loi organique de la Cour suprême ka hakew fo. Oh, o loi organique, est-ce que tu sais ka tabiwa? Ame domina ego bi. Nya fiye chogo mina ni yelema min bi ke. Yelema nunu bi ke ka ta mo fe mo munu no lu bi wele ko CNT. Cour constitutionnelle ko député ou té mais au lieu de charia ta ou charia joro la nous est charia ta sous forme d'ordonnance ou sous forme de quoi que ce soit. Est-ce que vous savez que l'organique kurata mais avec blagata cour constitutionnelle la no lu ko akanya kanke donc vous savez kata o marfa ko o charia ko di mais tiens puisque amanga c'est que donc marfa débat toi avec oh ni marfa fɛn min tɛmɛ bi oh sini ni marfa tigi wɛrɛ nana dun o ko wɛrɛ di oh est-ce que o ye jamana jɔ o ye ko wɛrɛ de ye parce que n'i ma tɛmɛ ni nin sira ninnu fana i tɛ se ka fɛn yɛlɛma koyi n'an ko an bɛ taa ni sariya yɛrɛ hakilina ye ne ka hakilina ye mun ye loi organique o tɛ se ka falen fo assemblée kura ka sigi constitution o tɛ se ka falen fo n ka ɲininkali bɛ o yɔrɔ la assemblée kura ka sigi donc ka kuma donc o kuma foyi tɛ se ka kɛ donc ka kuma o kuma donc transition b'a sigi k'a da wa o tɛ se ka kɛ fana o donc f'u ka fɛn dɔ de kɛ wa a bɛ tɛmɛ ten de tu vois un peu. Oh n'a tɛmɛna ten o garantie jɔn b'e bolo sini k'a tɛ bɔ ten non ni fɛn min kɛ diyagoya la ne ye min mɛn n ye min mɛn faamaw da ayi ne bɛ k'e ɲininka de i ye mun fɔ ayi fɛn fila de don sariya ani marifa sariya o ye hadamadenw hakili sɔnna mun ma maa n'a hakili sɔnna mun ma a mago tɛ bilen mɔgɔ wɛrɛ ka na fɔ a ye k'a k'o kɛ a yɛrɛ hakili jɛra n'a ye a b'o kɛ fɛn dɔw ye sariya ye i hakili tɛ sɔn a ma dɛ a bɛ wajibiya i kan de awɔ n bɛnalen don n'a fɔra ko hakili sɔnna ma bɛnkan don aw bɛ se ka bɛn a kan ni jama fanba bɛnna mun kan hali n'a man di ye i yɛrɛ bɛ sɔn a ka boli i kan o ye hakili jɛra n'a ye quoi k'o y'an taabolo ye nka mɔgɔ ma ɲininka mun na mɔgɔ ma fɛn mun na dɔ kana bi ko marifa bɛ n bolo maaw b'a to i ta la fɛn fila u sirannen don marifa ɲɛ k'u da de ɔ don min na o
ni marifa bu yɛlɛmara bolo wɛrɛ kɔnɔ dun est ce que o fɛn si bɛ o la wa si bɛ fɛn min na o ye hakili jɛra ni fɛn min ye o fɛn min n'a sɔrɔla jagoya kɔnɔ est ce que si bɛ o la bon ne ka hakili bɛ wɔrɔ ko an bɛ mali kura de jɔli la an tɛ mali bila ko la koyi an bɛ ka kuma sini de kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen bi u bɛɛ bɛ sa sini wa fanga bɛ bɔ a dɔ bolo tile yɛrɛ fila ko tɛ ni tun taara fɔ bandaw ye bi k'a bɛ nin kɛ so a b'a f'i ye ko ayi ni tun y'a fɔ Mukutari Wone bi ko ayi est ce que directeur min ye ne minɛ k'an kunsigi tigɛ a don ni tun y'a fɔ a ye k'ale yɛrɛ bɛ si wo kɔnɔ bi a b'a fɔ bɛɛ ko ayi ayaw bɛ don min na fanga kɛ don min na ni tun y'a fɔ aya ni capitaine Konare k'u laban bɛ taa si an ka chambre ni kɔnɔ ka haine na ye u b'a f'i ye ko ayi a ma kɛ yan wa a ma kɛ yan wa ɔ Achim bɛ laban min sini Jawo bɛ laban min sini e t'o dɔn ne t'o dɔn Ala de b'o dɔn ne dalen bɛ fɛn dɔ la o ye ŋaniya ni tiɲɛ barika b'o de la fo ka diɲɛ ban n'u y'a ta bi ko marifa b'u bolo bi a supposé que jama k'i da de ko marifa b'u bolo ɔ sini ni marifa bɔr'u bolo dun est ce que garantie b'e bolo ko jama bɛ sɔn olu ta ma wa fɛn min taara a tɛ segin kɔfɛ wa est ce que o t'an na segin kɔfɛ je parle du Mali de demain c'est à dire que an bɛ situation min na i ko bi an corunen de don i y'a faamu je suis d'accord n'i y'a mɛn ko CNT o kɔrɔ ye assemblée bɛ min assemblée tɛ yen député tɛ yen maa minnu bɛ yen u kan ka na dɔrɔn parce que loi gouvernement tɛ se ka baara kɛ ni loi dɔ ma ta donc u nana de loi tali kama olu de bɛ ka assemblée nɔrɔ bila n'i ko k'i bɛ sariya kɔrɔ in problème yɛrɛ bɛɛ bɔra min na i b'a dɔn le fait que ka coup d'état kɛ k'a fɔ ko constitution bɛ ka continuer dɛ o de nana ni nin bɛɛ problème ni tun y'a fɔ ni sɔrdasiw tun ye constitution wuli ka bɔ yen i n'a fɔ coup d'état kɛla bɛɛ b'a kɛ cogo min na n'a wulila ka ban a banna hali cour constitutionnelle tɛ ɲininka ni faamaw mana loi min ta o place la o y'o bannen c'est terminé o de bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ mais n'i ko ko constitution bɛ continuer i ye problème de wuli. mais a tɛ kɛ diɲɛ fan si bilen dɛ i ka o yɔrɔ in kan'i latɛmɛ dɛ non yɔrɔ o yɔrɔ coup d'état kɛra constitution suspendira i y'a suspend hali an fɛ yan hali a dɔw ma tɛmɛ tile 2 kan hali aw ma tɛmɛ tile 3 kan non a suspendira quoi mais i bɛ se ka mɛn o n'i mɛnna a n'a kɔlɔlɔ fana bɛ yen o sinon u y'a suspend yan Musa Singo ye avion ta ka taa u ye tile 3 d'a ma u ma segin ka kɛ yan ka constitution rétabli ka jɔngun na nati a ma kɛ yan wa munna u seginna non ne b'o yɔrɔ la ne bɛ ka exemple de di ɔ ninnu ma constitution suspend kun min na u b'a dɔn n'i ye coup d'état kɛ ne bɛ ka exemple ta minnu kan Musa Tarawele ye o y'a sɔrɔ CEDEAO ka texte tɛ yen o n bɛ na o CEDEAO bila sa ayi n'i bɛ misali min ta i b'a ta diɲɛ bɛ lahala min kɔnɔ sisan Musa Tarawele wo dugu wɛrɛ mɔgɔ wo hali Tchad an kɔrɔ yan u ye constitution suspend u ye fɛn bɛɛ suspend n'i y'a suspend o la i bɛ lafiya e de ka loi dilannen bɛna bila bolimɔgɔw kan constitution kɔrɔ in tɛ kɛ bilen o tɛ n'i bɛ yɔrɔ min na n'i ye constitution kɔrɔ in n'i ko k'o bɛ continuer walima i wajibiyara k'a fɔ k'o bɛ continuer CEDEAO ni ONU ni fɛnw fɛ i ye kungo de sɔrɔ parce que fɛn dɔ de b'o kɔnɔ min e tɛ se ka pan o kunna bilen. ɔ question bɛ yɔrɔ min na maliyɛnw b'a fɛ an b'a fɛ ka yɔrɔ min fɔ parce que e b'a fɛ an ka jamana jɔ tiɲɛ kan mun se b'an ye en réalité coup d'état in kɛ kuma u miirila dɛ constitution a binni a bɛ coup d'état kɛla bɛ arranger parce que a bi i bɔ daga bɛɛ kɔnɔ k'i bila i yɛrɛ ta kɔnɔ ɔ o tɛ n'i yɛrɛ kelen b'i yɛrɛ bolo wa ɔ ni kelen t'i yɛrɛ bolo dun o choix de b'i bolo i ni diɲɛ bɛ tigɛ i kelen bɛ to yen ou bien i ni diɲɛ bɛ to yen i bɛ diɲɛ fana ka sira tɔgɔma a y'aw y'a tenter yan maintenant est ce que ni constitution tun suspendra bi i bɛ ka wagati minnu fɔ c'est pourquoi n bɛ dɔw mankan mɛn ATT y'a kɛ yan Musa Tarawele y'a kɛ yan o wagati y'a sɔrɔ ni texte tɛ yen Tchad ta filɛ nin ye munna Tchad ta tɛmɛna Tchad b'Afrique centrale de la CEDEAO ɲɔgɔnna min bɛ yen à l'époque présidé par Denis Sassou Nguesso conseil extraordinaire ils ont cautionné Gabon Guinée-Bissau Cameroun Tchad u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Centrafrique ka t'u ta kɛ o tɛ CEDEAO ye o olu ka texte b'u bolo an ta b'an bolo donc la question c'est aujourd'hui puisque an tɛ se ka taa o kɔ ɔ n'a ma ɲɛ an tɛ se ka t'o kɔ an n'olu kan ka taa an bɛ se ka mun de kɛ o taɲɔgɔnya kɔnɔna la mun bɛ se ka jamana jɔ sini ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ wɛrɛ lase an ma moi je crois que c'est ça aussi l'intellectuel c'est-à-dire n'an taara logique fɛ logique min n'an b'a fɔ ko foyi tɛ se ka kɛ tant que parce que constitution éléments ma dafa
il n'a pas député, assemblée nationale, walma ou nanyo non. Nangambeto basi de camp. Faut être na élément. J'ai vu le cas de Burkina. Non, faut être na élément. Amena asigile ne bina tout tidro. Mais Burkina il est Burkina il est les grandes réformes contre de la lutte contre la corruption à la transition de Congo. Mais au moins ma constitution là, ma constitution il est moi. CNT. Parce que loi les permettait. Saria Tumbu permettait au Kondana la réforme bauke, ka jamana nafulo yuruguli, ka dobo ala a yuruguru bao kumineli noya. O temena. Mais oui, Saria Wureta, Mouye Blaise n'a fait mot symbole élection qui ont été attaqués devant la cour de la CEDEAO qui a condamné le Burkina. Mais Burkina CNT, ou même la constitution, fait venir constitution ou permettez ou même la parce qu'en charti, il faut quand même France constitution copier. Charti me fona flambeau Burkina charti copier les nedou. Nya bebo ya no. Depuis préambule fa là-bas. Achimiaka Mugobla, d'autres Guinée ka d'autres y en fait. C'est copier-coller de la Guinée et de trucs. Aka expert nous m'a barafou et kem malikona. Oui, si Google ka ndoro ka Guinée ta dota, ka bouffé Burkina ta dota. Copier-coller Morana Beya. La charte du Burkina, la charte de Dadis. C'est la somme de ces deux de Bachimga Mugoblo sans faire. Faut original ta kono du Mali. A charte c'est égal là, mais quand tu prends la tradition du Burkina, mais ils l'ont fait de manière que, oui, réforme d'Oké kata élection avec Michel Kafando katara. Donc, pour l'année Congo et Mabi, on sait que nous réformons de que nous me sente ka prérogative kono nabe jamana joli sini au sinsimbi. Anga masuya. Ne fin fo. Ni problème fin souligné a problème bela jele solution B a folie yere damakona. Ah ouais, je suis d'accord effectivement. Ningi masisa. Quand il est chef de village ou quoi. Au cours de anga loata mi no be se la chef de village ou bla ou dambe nuka avec Ghana avec Benin c'est vrai ni mangani na almami uni anga wura koro ko anu ka bonzon ko au cours de anga loi do tambi mi se ou bla ou pas faire on a pas besoin on n'a pas besoin de loi organique et autres là pour que go exactement voilà CNTBC ko na CNTBC ga munuta ah et puis cour constitutionnel ni nga na sur la c'est abana ko gabi ke abana cour constitutionnel ma faut vice-président ka président oh donc on y rombe c'est même Isali Dodima Sénégal vous savez maintenant que problème d'obéir mu fossa ni affaire hacké million kemesoro akadai anafa kabu moi je suis vraiment d'accord en flamme bodio na me kiri gam na fokati jonin kati ibe va vient que ibe klebe baite sénégalais bon on me clé kati tribunal la fou hine bi mine petika dunka clé fait quoi affaire renvoyer là au betara au va vient Sénégal Sénégal 6 ans fait mounouye signon ko clé voisinage ani délifin problème correctionnel nous ni tra gendarmerie là dron ou be au blanc kata ko quartier douti bara au ba nyini ka au labé namase il fait un PV de non conciliation. C'est en ce moment que gendarmerie au fond avait soro ka nyini ka au labé nous le fonamassé au coffre de blanc kata tribunal là. Aujourd'hui ça c'est au Sénégal et Macky Sall a pris un décret il y a 4 ou 5 mois, tous les chefs de village avaient baissé à 50 000 francs par mois. Ça, je suis d'accord. Avantagé avec gendarmerie désengorgée, avec tribunal désengorgé, ou a fait me régler ce qu'il a là. Parce qu'il y a des gendarmerie ni policiers ni juges ou kana. Et quel est le cas? Après, mais que tu trouves avec un allemand, c'est vrai. Mais on peut des plans, on y en a un côté en banane là. Mais on doit ta fourcille là, non. Maintenant, fourcille avec un mystery là, avec bandroba enregistré au PV, bêta enregistré mairie là, ça donne la même valeur juridique. Quel est le cas pour que ne fana be ka kele de anga nunu fana kew tant que ni mo do mana na hakli na wi atkew donc au fait au code de procédure pénale c'est code de procédure mi ni be ko fo wara yele magadna to exactement oui décret damadi ah voilà c'est un simple décret donc le président c'est ta droga yele abana tu as compris oui je parle du code de procédure civile oui code civil voilà, code de procédure pénale ni fait no lui loi ya fam. Et puis, il y a des gens qui ont fait. Et bah, donc, tu peux faire sur la fin d'une année, très important. Ah ouais. Corruption clé. Mais, la corruption clé, il y a des gens qui ont fait.
Et la preuve, Mali code de procédure pénale, ni i nominela, modo fait, qui a gawar détourné walma yi bina gawal ma fin vrai. Sharia be hake di procureur ma, aka wele kap manu nyonche. Uba fo ma ko médiation pénale. Na mananu nyonche na bena, soit que ya tiki gawar sara walma fin vrai, parents mananu nyonche ou bien fin. Procureur de PV de la oué qu'elle est bannie. Kiribana. Mais, charia be munde fo jamana wari chouyen ko la ko tisaka ke. Ko procureur tisaka puma mo fe mo mi wari chouyen. Intransigeant non donc si ça munde be fe ibina yoro mina dro ibi do kaso de la. Hein? Donc ne dona kaso la ka ba ibita mo warsa. Donc, Yamaria de Kanga dit que la loi fallait de telle sorte que le procureur Kaseka Karsa Wele Kajininga. Oui. Tel que tu as bouffé 2 milliards. 1 milliard flat de chouette. À papier au flemi. Antefega Iblagata Kasula, Antefegi noble. Un milliard flat dit en farlagnon, en papier c'est c'est tout. N'en veux que c'est ça. Hein? Si ça on a sur 1 milliard babou de son. C'est vrai. Je suis là. Mais, ni mot que. Ni a tigi mine ko progrès te se ka kuma fe ina fo sharia be o fola chogo mina donc e be ta black kaso la si ça ba jija de ka bo ale magote war sara la bleu c'est vrai wa bi bo fana ah donc jamana bi jota ni be de kanga yelema loi munu bambulu loi monte ya fam ni loi munu kanga fale mais burkina ni ngono de taw voilà o loi be se ka ta CNT fait parce que obu ka barako effectivement moi je suis d'accord avec woro là parce que na fora ko ibe kaso ke akla ga war sara Allah ibe kelen sugondi ga kelen to ita fla be ke ibe kaso ke sara akla ga bo fenti bolo bon akacha mo chama fo sharia re kelen no ka fogo ibine na chugo chugo la ki yani ka kiri che ka nga bla sans saba mana dafa ka bla mo chama be mi milliard tandu kusigi sans saba parce que ni crime do ibe ta sankele effectivement c'est que ça oublier que mo encourager ka fin sera loi main oui loi main et puis entre nous en fait loi mi code de procédure pénale imanana juge d'instruction ga bureau kono walma procureur ga bureau kono ki mine ki datu abu ko me ga che mine ga bla kulu ite nyininga c'est-à-dire fengele me fait to yi jamu i nom na le ndonna interrogatoire de première comparution car ça i to ni i jamu ni i be bon dula bon donc i nom ne ndo ko ni de i sonama ay maçon ah donc bon ambi blagata abana so itali nemu justement mon des mesures c'est la question pour contrôler mais du wara pour que igata kasola mais c'est tout un tas de problèmes parce que sharia ba olu français nous na par exemple sharia ba iraka fo mo manga ta kasola ni exception te c'est-à-dire que la liberté est le principe on est principe oui mais kasola donc vraiment faut ni fama au red de ça est-ce que me ka on de quoi so Sarkozy fleni par exemple et a nommé un dossier tant de là de là mais à ma délégué clé kasola mais maître me fait nos filles ayoro la ni saria fo il se ga fien sur la comme ni mon fille 600 ni iye juju nyininga ou ba fie ko baraka cha ama commune kelen ngono commissariat fla saba ni ango commune ta sa commune kati 5e B 14e B 9e B wa très généralement police nous clabé mugo munumbe interpeller ou fait ou nous bébé na wula fait nous nana wula fait à supposer que 5e kanani mugo duruye 14e mugo duru 9e mugo duru mugo tan duru ka PV juge ba fi ko tanta bolo ko be kalan clé bon durée de garde à vue au expiré placité garde à vue qu'on a la police là commissariat là wa fi ko na ñu bla abisega ke anyini ni galera table oh pour ganga temps soro ka PV kala ambu bla infolo pour ne pas courir les risques ka boli après ambu ka PV kala don noni oui à la décharge des unités d'enquête et des parquets et juges d'instruction mais ni code de procédure ta ne bolo sariya tanya tede a folen do akono procureur be kalo ibe mugo hake mi nomine
i b'a nɔ minɛ kun min na i ye mɔgɔ hakɛ min ka kasoladon laɲini kɛ i y'a laɲini kɛ ka da fɛn min kan procureur bɛɛ kan k'o rapport kɛ k'o ci procureur général ma kalo saba n'i ma fili ou bien chaque mois et la procureur kalo saba i ka commissariat bɛɛ procureur bɛɛ kan ka taga lajɛ aw ye mɔgɔ joli minɛ ka registre ta k'a lajɛ ni commissaire ma mɔgɔ dɔ minɛ ka sɔrɔ a man ka minɛ o kunna ni dɔ ma si ye ka sɔrɔ a man ka si o kunna dɔ ma tile 2 tile 3 tile 2 tɛmɛ commissariat kɔnɔ ka sɔrɔ ale ka mandat spécial tɛ et fait un ordre de prorogation. Donc le procureur doit exercer un contrôle sur les unités d'enquête gendarmerie ni police. Procureur général fana bɛ procureur bɛ kɔlɔsi u kana mɔgɔw don kaso la ten par le suivi des dossiers. Et procureur général ka ressort bɛɛ de y'o ye 6 mois a bɛ taa fan bɛɛ kaso bon bɛɛ. Bon o bɛ code de procédure kɔnɔ ka procureur contrôler pour que u kana mɔgɔ bila yen ten ko parce que a ka d'u ye parce que bilali kun na ten sariya y'a bɛɛ fɔ. Est-ce que n'o bɛ kɛ avec l'inspection du travail? Kana procureur bɛɛ ka mandat hakɛ procureur mandat hakɛ min da kalo kɔnɔ inspecteur ka mandat bɛɛ ta k'a lajɛ mɔgɔ hakɛ min donna kaso la u donna kun min na est-ce que fɛn min tun bɛ yen sariya y'o fɔ wa est-ce que procureur u ka donni respecté wa est-ce que a remetté wa est-ce que notation na ni magistrat sanctionné la ou bien mun ma kɛ ka ɲɛ k'o promu est-ce que o tɛna dɔ bɔ a la wa est-ce que ce n'est pas plus le laxisme plutôt que un déficit de texte ou bien de contrôle ɲininkali de don non loi de main parce que loi ma contrôle tɛ yen wa loi ma foyi fɔ procureur tɛ unité contrôler j'arrive loi ma foyi fɔ ko procureur min bɛ procureur bali ka mɔgɔ don kaso la loi ma foyi fɔ min bɛ juge d'instruction bali non mais détention préventive kun de b'a la j'arrive kun b'a la mais a kun wajibi a ma sɛbɛn k'a fɔ ko ni nin ma rempli ko i tɛ se k'a don f'o de ka sɛbɛn parce que charia est au déo. Tant que c'est pas interdit, c'est permis. Mais par exemple, les éléments constitutifs d'une mesure en affaire à portée juridique. Quand on te dit qu'une mesure de détention préventive a élément constitutif garantie de représentativité et mettre hors de risque de perversion des preuves, et voilà tout. Oh, quelle est la portée juridique des éléments constitutifs d'une mesure? Est-ce que ce n'est pas les éléments de contrôle? Il m'a fait qu'à portée juridique. Il faut pour que moi quand détention préventive là. Pour que mamunu no lu tonyona ika kofe lu dusuka se kasuma ordre public maro ne ka mo kalme ne ya me ko mo do mine na sugula sisa akumbe shweni na aya mine ga tana e procureur ya do kasula jama be kalme ya fa flana e munyi c'est à dire que na tigi nana bla est-ce que atena buli sabana e munyi c'est que peut-être que na mamine amago be enquête la mina prévu mununa anteno prévu walma na le reblala so mata o chere ou no prévu tien sharia be mo juju ya maria ka mo mine yani ka kiri tien ni ko nunu de koso ni nunu ma dafa mais sharia ma sebe ko ni nyoro ma dafa ku itse gabne donc sharia kelendo ka juju kanabla ou yere kat familiali la nu mi uja woke. C'est ça la vérité. Donc mais dominani sharia fali ka fo mo tiseka ta kasola yana ga kiriche mami na sorola comment on appelle ça à donner do atenapoli ni yo se loi kono. Par exemple tu peux un maire, un ministre, un directeur national qui n'a pas démissionné à Baka Barala, à Benekou. Et bien c'est qu'à Sevenchou, mon nom est la catégorie. Mon débat est la catégorie. Ah, voilà. Ah, voilà. Donc, n'est-ce pas Sebe, n'est-ce pas Sebe qu'a donné nos catégories? Non, moi, Sharia, c'est que Sebe. N'a au Sebe 6 ans. À Triti Mine. Mais ni Sharia, moi, Sebe, le juge est libre. Mais il faut qu'on défier, c'est le juge qui est libre. Le procureur est libre. Limite, il faut y taka fanga la modatula. Bon, na forêt ça ko kunati met kunari pour que ka doni so ngono fini jamanga kila fulanga ki kuna ninga ki bolo
ɔ ni e yɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ o tɛ e bolo a ka fɔ gardien ko mɔgɔ tɛ don ni so in kɔnɔ ni fini bilenman t'a la fugulan jɛman t'a kun na babusi t'a la n'a yɛrɛ so kɔnɔ fugulan jɛman t'a la babusi t'a la a kɔrɔ ye di ne tɛ k'i ka question faamu i ko pour que mɔgɔ ka taa kaso kɔnɔ yanni kiiri don cɛ kun 4 y'o de fɔ i ye ko kɛ mun na ko a dabɔra min kama ko a ye a dabɔra mun kama voilà mais sariya m'a fɔ awɔ ne b'a fɛ k'a faamu de i ko a dabɔra mun kama minnu tɔɲɔna olu hakili ka sigi kun filanan a ka ye ko n'a bilara a bɛ se ka dalilu dɔ latunu a bɛ se ka seere dɔ bagabaga walima k'o laboli walima a yɛrɛ bɛ se ka kɛ a tɛ ye bilen ni mago sera a ma o ye kun ye saba ye kun ye fɔlɔ ye ka mɔgɔw hakili sigi mais saba ye kun ye kun fɔlɔ an kana risque ta ka boli filanan an kana risque ta ka taa dalilu dɔ latunu walima ka seere dɔ bagabaga sabanan o ye représentativité ɔ ni o kun saba e ye ko kɛ o si saba si tɛ yen a fɔra pour i ka mɔgɔ bila ye fo ni saba de ka dafa n'o saba ma dafa hakili yɛrɛ man ka ko dɔ yira mɔgɔ la wa n y'o de f'i ye sa ni sariya ko danna hakili ma dɔrɔn o ye fanga dilen ye juge ma tant que ni sariya ma sɛbɛn ko nin tɛ se ka kɛ donc o kɔrɔ de juge bɛ se k'a kɛ i b'o yɔrɔ de faamu quoi donc e ka solution ye jumɛn ye sisan solution ye min ye sisan ka sariya yɛlɛma de telle sorte que zonba minnu ye wariw dun ayi an tun bɛ mandat détention préventive wɔrɔ la wari dunba ninnu kan donc ka procureur yamaruya ka se ka kuma pour que ka n'u ye wari sara poursuite ka jɔ yen o ye ne ka proposition ye inspection dun lutte contre la corruption ko la mandat ko c'est à dire que sariya kan ka yɛlɛma de telle sorte que n'a nana ye ko taabolo fɛ k'a fɔ ko nin tigilamɔgɔ in a ka ca Ala fɛ a tɛna boli a ka ca Ala fɛ a ka ca Ala fɛ a tɛna boli probablement a tɛ boli parce que o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ e nana e bɛ fɛ ka avocat dɔ minɛ denbaya b'i bolo i bɛ fɛ ka huissier dɔ minɛ huissier bɛ yan a ka sow bɛ yan a ka kabila bɛ yan a ka intérêt min bɛ yan a ka intérêt min bɛ yan a bɛ taa min donc e bɛ t'o minɛ k'o datugu pourquoi i b'a datugu mun na donc sariya bɛ se k'olu disposition façon ta de telle sorte que a tigi juge tɛ se k'a tigi datugu par essence sariya ko k'a tɛ se ka datugu o waati la parce que datuguli mɔgɔw hakili la ko n'i datugura yanni i ka kiiri cɛ k'o kɔrɔ ye de k'i nɔ don o tɛ tiɲɛ ye koyi sariya ko tant k'i ma juge k'a jɔ i la k'i condamné fo ka taa définitivement i nɔ tɛ n'an bɛna kiiri la sisan an tɛna kiiri la k'a fɔ ko an bɛna mɔgɔ ka comment on appelle ça mɔgɔ ka jo yira an tɛ n'o la an bɛna kiiri la de k'a lajɛ procureur min y'a nɔ minɛ mun de b'o bolo n'o bɛ se k'a to an b'a fɔ k'a fɔ k'a tigi jalaki don n'o fɛn tɛ procureur bolo a tigi o kɔrɔ de y'a tigi jalaki tɛ procureur dun bɛ se k'i minɛ k'i don kaso la k'a sɔrɔ a ma ɲinini yɛrɛ kɛ fɔlɔ donc sariya kura de kan ka ta sisan sariya de bɛ ta k'a corriger pour protéger les citoyens donc nin bɛɛ bɛ se ka kɛ transition kɔnɔna la minɛni cayara ninnu yɛlɛmani ninnu ye c'est à dire que nin tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 baara kan k'i sigi dɔrɔn loi article par article ka fɛnw don a kɔnɔ mais ça ne dépasse pas 15 jours ça c'est vrai kɔdi 20 i b'a di ne yɛrɛ tile ma n tɛ kalo 2 kan b'a bɛɛ yɛlɛma est-ce que pour le donc ouais CNT avec CNT ka prérogative fana kɔnɔ CNT bɛ se ka ninnu kɛ effectivement ça c'est pas des choses compliquées c'est vrai voilà donc vraiment le Mali a besoin ka yɛlɛmali kɛ n'i y'a ye n tɛ fɛ an ka kiiri ko in dan kiiri ko ma parce que yɛlɛmali barika ka bon fo k'a dama tɛmɛ d'accord hali partiw ka parti min b'an fɛ yan parti 200 ani 40 c'est-à-dire que il suffit que u ka réunion kelen kɛ dɔrɔn u bɛ facture ta ka t'o yira état la u bɛ miliyari 3 tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka da mun ka di e de wulila k'i b'i ka fanga ɲini munna anw bɛ an ka jamana wari bɛ ta ka tila k'o tila hali relecture ko kuma min bɛ yen ka da mun kan ouais je suis d'accord avec o kan ka dabila n'i b'i jija i k'i jija. Non, on ne donne pas d'argent à un parti. Bon, moi je ne suis pas contre la suppression des subventions. Voilà. Kada Munga,
Parce que partout fana be bara minge jamana ka bara dun u be mbara ke mena lendu papier kan jamana ka bara de ka jamana dembe la kunu jamana sariya la u to ke mena lew ko jamana ka bara de ka jamana dembe la kunu jamana sariya ana mara cogo o kan be ka se ko don ka mara kolosi sigiyɔrɔ bɛɛ la o de état ka fɛn former les citoyens les sensibiliser sur les lois de fonctionnement des différents de l'état des services publics afin que yɔrɔ yɔrɔ la il se contrôle citoyen qui hôpital kono police so kono sira sanfɛ eaux et forêts partout jamana kan k'o fɔ bɛɛ o komi jamana tɛ o bɛɛ kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ b'o kɛ hali n'i ye kɛn yɛrɛ ye i bɛ mun kɛ i bɛ jama ka baara kɛ o tɛ des structures à utilité publique voilà o b'o partout b'o kɛ c'est à ce titre là que jamana ko a b'u dɛmɛ parce que u bɛ k'ale ka baara k'a place la papier kan et pour que k'o contrôler sariya min tar'o de la là où je suis d'accord avec toi a sariya yɛrɛ fɔlɔ ko député partout kɔlɔsili o baara la o ja u bɛ dɔn u ka député hakɛ fɛ an'u ka maire hakɛ formation foyi t'a la mais par contre n'u y'a daminɛ i ye atelier joli kɛ san kɔnɔ i ye séminaire joli kɛ san kɔnɔ i ye mɔgɔ joli former a PV bɛ min a TDR bɛ min a rapport bɛ min liste de participants bɛ min a bɛ se ka dɔw la parti jɔn ye mɔgɔ joli former ka région kɔnɔ ɲiyan san kɔnɔ dugu joli kɔnɔ i bɛ se ka dɔw ye mɔgɔ joli de former san kɔnɔ sujet jɔn de kan mais k'a fɔ dɔrɔn ko député joli b'i bolo maire joli b'i bolo ani représentativité u bɛ taa so dɔ ta k'a sɛbɛn o da la siège mɔgɔ si tɛ yen ka taa wari labɔ ni san bana chez Cour des comptes la ye là je suis d'accord avec toi si l'objectif est la formation l'accent doit être mis sur les modules de formation et sur toute l'année du territoire o de kan ka kɛ élément de contrôle fɔlɔ ye avant d'arriver au nombre d'élus mais min f'i ye an ka parti y'a faamu dama de ye olu créera de élection ni élection waati tɛmɛna maa si tɛ parti si tɛ yen min bɛ taa bɔ mɔgɔ. oui mais n'i ye nin kɛ u bɛ baara kɛ o n'u ma baara kɛ u bɛ wari perdu. bon wari in de man ka di mɛnɛ voilà c'est-à-dire que n'u bɛ mɔgɔw former u k'a former wari min ni état kan k'o d'u ma dɛ état yɛrɛ k'o utiliser à travers l'administration. bon an état de fana dɛsɛra k'o baara kɛ kunnari. non état bon wari min bɛ ka di fu de don. parce que parti si tɛ ka maa si former. bon partout kana kɛ. d'ailleurs u b'o wari de ta k'o kɛ mɔgɔ san wari ye. je suis d'accord avec toi mais est-ce que au lieu que k'a wari rejeter ka partout bɔ a la parce que n'i y'a to état ma pendant 40 ans an ye état fana nɔrɔ ye bilan 0 ni état fana tun ɲana an tɛ kɛ tan n'an kun formera an tɛ taa ni parti kolon militant kɛ o maintenant ne bolo yan'an ka taa accent kɛ k'a fɔ ko député joli b'i bolo maire joli b'i bolo siège joli b'i bolo k'a fɔ parti o parti pour que wari ka d'i ma i kana yira fɔlɔ i ye mɔgɔ joli former fan jɔn yɔrɔ jɔn a PV ka bɔ a TDR ka bɔ voilà là n'o kɛra ne y'a ye ma mɔgɔ former wari tɛ d'i ma donc n'o kɛra jagoya u bɛ taa baara kɛ o. parti dɔ delila ka ne wele k'a bɛ fɛ ka école dɔ dayɛlɛ pour que k'a ka cadre former k'u former loi électorale la k'u former constitution na k'u former moi j'étais très content mais kɔfɛ a ma dayɛlɛ bilen dɛ. Par exemple, quand tu prends le SADI, le SADI avait une école de formation. Amadou Djikroni Taranao, il y avait chien flas, ça va pas, Djilibougou. Mariko, partout, Tumbake. Et en termes de séminaire de formation, Parena, pendant combien d'années, Parena et formation Tchamanké en non. Mais moi je crois que l'accent doit être mis sur ça. Voilà, c'était une période pendant la transition. Il y a un critère que nombre d'élus, il y a un critère maintenu. Critère follow que. Mais il y a un critère où on fera quand même parti wajibia ou quand c'est militant ou pour former. Ah bon. Donc ni bête de kanga do. Ni période qu'on a. C'est un thème c'est quand en fait c'est un problème bien que mi est drôle. Fait mounou nat na nye, faut constitution ka fali. Oui. Ah bon odun ni duma constitution fana fale kele wara be de o de ani suraka wa kele l'accord d'Alger là a te se ka appliquer ni constitution ma fale parce que min ba le kono o régionalisation de ka ambo décentralisation na ka ta na ni régionalisation régionalisation de iba fo ni ya comment on appelle ça, autonomie de photo du Bamanangana ko di région. Mais est-ce que la région peke iba fo ou taou yere. Abako meti. Bon, au mi flemi, au tseke tant que constitution m'a fallu. Bon, constitution ben a fallu choko di CNT fait. Ça ouais dans ma question dit. Wa, na ma se ka fallu.
CNT tɛ se o. Bon n'an ma se k'a falen o y'a dama kɛlɛ fana de. C'est ça. Donc mɔgɔw kan k'u miiri nin bɛɛ de la. Assise nationale de refondation min n'a fɔra. Nafa jɔn b'a la. Nin kuma ninnu bɛɛ de kan ka ta k'olu sɛgɛrɛ. Ni maliyɛnw bɛnn'a kan fɛn min tɛ se ka kɛ sariya la o bɛ kɛ koyi. Hali constitution min filɛ nin ye an bɛ se ka au lieu que an k'a fɔ an b'a yɛlɛma an b'a ta dɔrɔn k'a bila kɛrɛfɛ. E yɛrɛ bolo mun constitution kura dilan. E yɛrɛ bolo mun bɛna taa fɔ assise kɔnɔ mun ma fɔ dialogue la. Assise n'o y'a sɔrɔ i ye dialogue sigi. Assise dabɔra min kama i tɛ jɔn k'o f'i ye. Fɛn fɔra ko dialogue national o forum de ceci ou de cela o journée nationale des domaines ou des choses u b'o bɛɛ papier de ta ka n'a to n'a tunna commission de bɛ sigi min kan ka ta o papier ninnu kɔnɔ o bɛ ta o kɔnɔ. Est-ce que e Choguel lamɛn. Kura min bɛ ta. Choguel ko k'a ta Kidali fo yan fɛ kan min ja bɛɛ bɛ taga Suraka kan Tamasɛki kan k'i bɛ mun dɔn t'o fɔ. Awɔ. O kuma tɛ minɛ la n'a wulila mun kan. O kuraw de bɛ ta ka na fara kɔrɔlenw kan o. Kɔrɔlen bɛɛ tɛ fili o. Mun kura bɛ yen. Ne bɛ o la ne ɲininka. Mun de bɛna taa fɔ i ye Jabali sɛnɛkɛla fɛ ɲinan k'a m'o fɔ kunun. Non hali n'a seginna ka kuma kɔrɔ kan o papier bɛ ta kɛ. Ni kura yera kɔnɔ o bɛ fara kɔrɔlen kan. O de bɛ ta sisan k'o kɛ. Awɔ ne bɛ e yɛrɛ ɲininka o. 2019 ni ɲinan cɛ o. Mun de problème bɛ Mali sɛnɛ kalan lakana mara politique sira fɛ ko mun ni yɛlɛma kura donna ni o bɛ se k'a jira k'a fɔ ko an ka segin kura ye tuguni ka kuma ka taa kun wɛrɛ ɲini. Non par exemple an ye kuma fɛn fɔ tan. Ni kuma bɛɛ dɔɔni bɛ papier dɔ kɔnɔ. Forum ninnu ni sur la justice sur les domaines. Est-ce que ni expert ta k'o ta dɔrɔn k'o dépouiller. N'i y'olu bɛɛ ta. Ka tila ka mɔgɔ bila ka taa terrain kan. O ka taa population ɲininka. Olu ka kuma ni kuma kura min sɔrɔlen fana kɔnɔ. I b'o ta k'o ni ninnu comparer k'u fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ document ba kelen ye. O de bɛ wele ko les résolutions. O de bɛna soumettre assise la. I y'a faamu wa? Et puis yɔrɔ min bɛ yen ni o la ne bɛ k'i ɲininka yɔrɔ min ni faamaw y'o fɔ n ye ni n b'o da i tulo kan o de ye résolution min mana bɔ assise nationale la a bɛ wajibiya de candidat kan minnu bɛ fɛ ka fanga ɲini. Et en tant qu'avocat. N ko faamaw ye min fɔ n ye. Ne bɛ k'e yɛrɛ de ɲininka. n b'a fɔ a bɛna kɛ cogo min. A fɔra ten minɛ. I ye kuma fɔ nka kuma kura tɛ an y'a mɛn Choguel la. Voilà exactement. Ne bɛ ne yɛrɛ ɲininka sisan e ye sariya kalan. An ka sariya yɛrɛ fɔ ye. E bɛ se cogo di k'o wajibiya candidat kan cogo di ni bɛɛ bɛnna sisan ko Mali sɛnɛ problème dugukolo ko b'a la engrais da ka gɛlɛn an ka nin de sɛnɛ Mali kalanko problème ye nin a kɛnɛya problème ye nin lakana problème ye nin kiri problème ye o bɛɛ mana bɔ résolution min na candidat bɛɛ diyagoya i bɛ baara kɛ ni o de ye mun programme wɛrɛ bɛ yen tuguni. Ni candidat bɛ baara kɛ n'o. Et dans 20 ans encore, o de fana bɛ wajibiya bɛɛ kan parce que k'a bɛ don constitution kɔnɔ. Kun ye min ye. Nafaba belebele min b'a la ne yɛrɛ ɲɛkɔrɔ. N b'a fɛ i ka expliquer sariya la fɔlɔ n'a bɛ bɛn. D'accord sariya la n bɛ min f'i ye sariya e bɛ ka sariya ko in kɛ cogo min o tɛ koyi. Ni faamaw ko min bɛ kɛ o de ye sariya ye. Maître e yɛrɛ ko yan sisan nɔ ko foyi tɛ jɔ ni sariya tɛ. Gima faamaw mana fɔ ko min bɛ kɛ o de ye sariya ye. Munna e tɛ se ka sariya ta ne tɛ se. E ni ne ma fɔ kuma daminɛ sa ko ayi minalen don. Ne ɲininka munna e tɛ se ka sariya ta. Ne b'a ta e b'a ta. E tɛ se k'a ta. An bɛ mɔgɔ de bila ka taa ta. Non nkalon don. E tɛ se k'a tigi bila ne tɛ se k'a bila faamaw de b'u ka sariya ta. N bɛnalen o maître e bɛnalen o an ye kuma daminɛ mun na. Sariya ye an bɛnna ka mara kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min sigida dɔ la. Jɔnni bɛnna kan. Jamanadenw. U ma bɛn a kan jamanaden jumɛn. Loi minnu fɛn fɛn bɛ Mali la e y'a jumɛn voté. Ayi ne bɛnalen e ma ne ka kuma faamu sa. Voilà. A kun tɛ kɛ ten kunun. N'an ko an bɛ jamana kura jɔ sini an ka jɔ ni kunun taabolo kɔrɔ ye wa. Ni jamana kura jɔ cogo o cogo la faama de bɛ sariya ta. Ayi e ka ne lamɛn e de da ko ne ma e ko yan nɔ fo ka Mali kura jɔ. Mali kɔrɔ in o de ma ɲɛ. E de ko Mali kɔrɔ in kununnama tun ye ne ma ɲininka sariya la. Tubabuw de ka sariya kun b'an kunna. Démocratie ma ɲɛ. An ma fɛ dugutigiw don da la. An ma alimamuw don da la. An ɲinana an ta bɛɛ kɔ ka tubabuw ta. O de ye kunun Mali kɔrɔ ye o de ma ɲɛ. N'an ko an bɛ Mali kura ta
fanga sigi an yɛrɛ ka laadaw ma an k'an yɛrɛ ɲininka hali b'e bɔra tuguni ko Mali kura jɔ ni faamaw sago ye k'an dabɔ a la faamaw b'a ta ni u b'u hakili to an na ne b'o de dɔn mais o ne an b'a ta cogo di an b'a ta o tɛ kelen dɛ mais ne ma deli k'a si min ye ma vota ye ma jaw ye ma wage ye ma fɛn ye ma Choguel ta o bɛ se ka ne hakilina dɔn cogo di Choguel tun bɛ Sikaso don a tun tɛ jɔ o de ye assise nationale ye ko ka t'i ɲininka mais an ɲininkara il y a 2019 an ta o papier bi o tɛ waleya dɔrɔn wa bon ni ɲininkara tuguni ni miliyɔn e yɛrɛ b'a la ko wari bɛrɛ tɛ yen k'a bɛ ka tiɲɛ e ɲininkara tɛnɛ wari dɔ bɔr'o la a tila ka taa ɲininka ka wari wɛrɛ bɔ tuguni Mali kura bɛ jɔ ten de ni kuma kura b'i fɛ mais don o don kuma kura hadamaden fɛ ni kuma kura tɛ yen i ye kɔrɔlen min fɔ o bɛ taa o de bɛ kɛ sariya ye à ce moment là yɛlɛma ni minnu n'an bɛ ko ne bɛ e ɲininka par exemple n'u nana ne ɲininka ne ye nin fɛn minnu fɔ tan ne b'o f'u ye k'a kɛ papier ye k'a d'u ma u bɛ taa fara u ka kɔrɔlen kan bon dans ce est-ce que donc a fɔra de sisan programme unique est-ce que o tɛ parti unique ye non a fɔra de sisan e ma ko programme bɛ jagoya bɛɛ kunna programme unique tɛ non programme kɔrɔ ye programme unique tɛ dan k'a ɲɛf'i ye c'est à dire que an ka jamana kɛra faamaw ye ani experts olu de jɛra ka papier dɔw dilan dɔrɔn u bɛ ka jamana mara ni maa wɛrɛw ka hakili ye u mago t'an ka hakili la maître sisan an ko k'u k'an ka hakili ta maître de telle sorte que u ka se k'o kɛ programme ye maa n'i bɛ fɛ ka fanga ɲini o ka wajibiya i kan o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i yɛrɛ tɛ se ka na ni hakilina kura ye maître argument filɛ i bolo ni olu fɛn ninnu tɛ kelen ye ne bɛ question fila d'i ma mais question fila n'a fɔra ko kuranɛ bɛ kuma seli kɛcogo ni fɛnw kan o kɔrɔ tɛ kuranɛ ko an kana micro utiliser o voilà donc ni micro fana b'i bolo i b'o fara kan ne bɛ nalen kuma min f'i ye dialogue min kɛra yan ni jalaki kelen ko faama dɔw de bɛ n'u sigi ka papier dilan yan o de fɔra jɔn fɛ Choguel Modibo Sidibé Soumaïla Ala k'a dayɔrɔ sumaya an kelen k'a mɛn anw wulila personnellement ne an taara Modibo Sidibé ka parti la ka nin question kelen poser u ko sigikafɔ bɛ daminɛ duguma de ka yɛlɛ a tɛ bɔ sanfɛ ka jigin an ko Baba Agib Pinochet ani Aminata Dramane ni Jara ko an ma a bɛ daminɛ duguma ka yɛlɛ u ko hali n'o kɛra k'a kumakan IBK t'a labato an ko IBK y'i kali k'a b'a kɛ ko dalu jɔn b'an bolo k'a b'a kɛ an ko dalu jɔn b'a bolo k'a t'a kɛ Modibo Sidibé yɛlɛla en tant comme Descartes an ka taga a fɔra k'a bɛ kɛ cogo min n'a kɛra ten a ma fɔ an kɔ n'a ma kɛ ten fana an bɛ bɔ k'a fɔ an taara Soumaïla Cissé Ala ka hinɛ la a don ani Choguel ni Iba Ndiaye de y'an bisimila Choguel kelen Choguel ko n'a daminɛra duguma ka yɛlɛ o de ka ɲi ko nka kulu bɛ ka mun bisigi IBK bɛ sɔn ka daminɛ sanfɛ ka jigin ko wa ko ni jaabi bɔra k'a tɛ lawaleya an ko k'an ka taga fɔlɔ n'a ma kɛ ten an bɛ bɔ n'a kɛra ten a ma kɛ an kɔ Aminata Dramane kumana an ka bisigi a kumakan a b'a lawaleya Baba Agib ko olu tɛ mɔgɔ ka mara kɔnɔ Pinochet k'u tɛ ka mɔgɔ ka mara kɔnɔ Jara ko ten wa kɛnɛ kan fana a bannen Musa Mara ni plateau kelen kan yan a ko jamana ka mɔgɔw kun taara u tun b'a fɛ nin ka kɛ tan nin ka kɛ tan a bannen communiqué min yɛrɛ bɔra FSD Choguel ni Soumaïla Ala ka dayɔrɔ suma ko nous prenons acte fɛn min kɛra a daminɛra duguma de a ma daminɛ sanfɛ dɛ forum kɛra village la ka kɛ commune kɔnɔ bɛɛ kumana kuma ma minɛ mɔgɔ la a nana wolo mun na a nana kɛ ten ne ko kunun de ko expert wɛrɛw tun b'a kɛ anw ye dialogue kɛ ya 2019 expert si ma taa fɔ anw ɲɛ a bɛ ten maintenant ni Mali bɛɛ wulila sisan nɔ ko sɛnɛ bɛ dilan tan de kɛnɛya bɛ dilan tan lakana bɛ dilan tan o tɛ programme ye wa ne y'o wajibiya bɛɛ kan an ka bisigi ɲinan samiya sɛnɛ a gun bɛ tan dans 20 ans mun b'a yira anw na ko sɛnɛ kun kelen bɛ kɛ ten quand tu donnes une valeur constitutionnelle à ça à cette région là dans 20 ans mun bɛ kɛ ou bien chaque 10 ans an bɛ constitution yɛlɛma tuguni de non c'est pour m'a fait juridiquement i ka exposer ɲɛ et bien c'est qu'on imposer candidat ou quand tu dis non kérate, quelle est la valeur en réalité du multipartisme ou la différence entre le multipartisme et le parti unique? M'a fait quoi d'expliquer? Assise nationale ni milliard flani ko jamana denw haklinata o de bɛ kɛ batagi k'a d'i ma n'i ye candidat ye i b'i kali k'i b'o kɛ
mɔgɔw ko sɛnɛ ka kɛ cogo i b'a kɛ ten. i ye n ka kuma faamu e de bɛ ka sɛnɛ fɔ mais sɛnɛ e ma ko fɛn bɛɛ fɔ Asisi kan. non sɛnɛ ninnu ye technique ye. ayi Choguel ko an ma bɛɛ bɛ taa fɔ. an kan bɛ yɛlɛmani ninnu minnu ko n'a fɔra ko k'olu kɛ. ni tiɲɛ don i bɛ nin yɔrɔ fɔ n bɛ Choguel ka kuma kalan. Choguel ko Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ Maliyɛn bɛɛ de bɛ taa ko kuma tɛ don i da mun y'i diya i yɛrɛ de b'o fɔ. hali ni sɛnɛ b'a la fɛn bɛɛ bɛ se ka k'a kɔnɔ. ɔ ni fɛn bɛɛ wulila mun na est ce que o tɛ programme de ye wa. sisan hɔrɔnya kale ni dama de don koyi sinon une fois que n'i kɛra président ye maa tɛ se k'i bali min diya k'o kɛ. ayi dɛ Choguel ka kumakan na a bɛ kɛ résolution ye wa n'i ma bato ko jamanadenw b'i bɔ yen mandat bannen tɛ makɔnɔ bilen. jamanadenw b'i bɔ yen d'accord o bɛ se ka kɛ mais jamanadenw f'u ka sɔn kɛ. voilà. Choguel ko hali n'a fɔra ko jamanadenw bɛ se k'i bɔ yen f'u ka sɔn de fɔlɔ ou bien. o de la ɲinɛ n ko. ni jamanadenw bɛ fɛ dun donc u tɛ n'i bɔ yen. constitution min b'an bolo nin ye a ye sɔsɔko joli kɛ donc hali ka papier nin bɛɛ kɛ constitution kɔnɔ o t'a to a bɛ bato koyi f'an ka mɔgɔ ɲuman de sɔrɔ. donc Asisi kun t'a la. Asisi kun b'a la parce que au moins n'i ban Asisi papier la ka taa i yɛrɛ sagona ko kɛ n'a tiɲɛn'i bolo jalaki yɔrɔ bɛ sɔrɔ i la. mais hali ni Asisi tɛ hali ni Asisi tɛ. parce que a tilanna ka d'i ma a fɔra k'i jamana bɛɛ bɛnna nin kan k'e ka nin kɛ i b'i ta kɛ. donc n'a tiɲɛn'i bolo jalaki yɔrɔ b'i la. ni jamana bɛɛ bɛnna fɛn min kan e bɛ se ka mun fara o kan bilen e yɛrɛ bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ. ayi ni jamanadenw bɛnna fɛn dɔ kan u y'o papier d'e ma o tɛ hakilina dan ye. o tɛ programme de société ye. o tɛ hakilina dan ye. yɔrɔ o ye programme de société ye. e yɛrɛ fana bɛ se ka hakili dɔ bɔ i yɛrɛ la ka fara kan. o de programme de société o de bɛna di bɛɛ ma bɛɛ b'i kalo kan. awɔ donc différence de choix bɛ min. différence de choix ye min ye o ye mɔgɔ de ye. donc mɔgɔ. donc an bɛna mɔgɔ de sugandi an tɛ programme sugandi bilen. programme de bɛ yen yan. ayi n bɛna i ye kuma de fɔ sisan ça veut dire que Mali programme de bɛna dilan Asisi la. donc bɛɛ bɛ mɔgɔ tɛ voter programme yi bila an bɛna voter mɔgɔnifin de. parce que depuis 92 fo bi an hakili la ko mɔgɔw bɛ programme de b'u bolo k'an bɛ choix k'u ni ɲɔgɔn cɛ mais programme tɛ yen. donc il y aura un programme unique. a bɛɛ nkalon. donc Asisi de bɛna programme min bɔ ce sera un programme unique qui va s'imposer à tout le monde. i bɛ se k'a qualifier ten. ayi e ko ten sisan dɛ. o do kɛ. donc programme unique don. donc an tɛ programme choisi an bɛ mɔgɔw de sugandi. an bɛ mɔgɔ de choisi maa min n'a y'a sɔrɔ la an dalen don. o régime sugu tɔgɔ. o régime mais tɔgɔ min diya i b'o d'a la. an ka objectif ye min ye dɔrɔn an ka comment objectif n'an ka souhait ye min ye. aw ye jɔn ye. maliyɛnw an ka souhait ye min ye dɔrɔn jamana ka dilan. parce que an y'a dilan cogo min na k'a calquer tubabuw ta kan ko bɛɛ ka na n'i ka programme an y'a ye o ti ka ɲɛ. oui mais mun de b'a yɛrɛ la ko e ta o ye ne ta ye en vertu de quoi e b'a fɔ ko jagoya ne ka tugu e ta kɔ. a kɛra dialogue la yan ni nɔ nɔ. ayi n bɛ nalen maître n bɛ nalen. e ka kuma ka ca ne ta ye o i tɛ ka kuma di yan. ayi i bɛ ne lajɛya de kɛ. non n bɛ k'i jɛya o. e ko aw ta. c'est à dire que tubabuw fɛ yen il y a le parti socialiste. Il y a le parti libéral, le parti républicain, voilà, bɛɛ ka programme don. dɔw ka jate la n'an nana Donald Trump n'a ɲɔgɔnna ninnu hali État t'i jɔ ni maa si ka furakɛli ye bɛɛ k'i jija i yɛrɛ. parti wɛrɛw ta n'o ye démocrates ni fɛnw ye olu ye Obamacare ni fɛnw dilan ko ka jama fanba se tɛ minnu ye olu ka se ka dɔgɔtɔrɔsow ka se k'u furakɛ. mɔgɔw ka programme tɛ kelen ye mɔgɔw ye donc population bɛ choix kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu wa. an fɛ yan non seulement partiw tɛ programme ɲɛnama dilan u bɛ fɛn minnu ta k'u recopier u yɛrɛ t'a kɔnɔ ko dɔn wa population min n'a bɛ ka ɲɛfɔ olu ye olu mago t'o la. i ye problème ye a population bɛ voter de parce que u welela vote don bɛ yen donc an nana. karisa ye n kɔrɔkɛ ye n bɛ voter. dalilu jɔn b'e bolo ko e bɛna résolution kɛ. bon sisan résolution min bɛna kɛ dalilu de don min bɛ di candidat ma fɛn dɔ kɔni dilannen bɛ yen i b'i jija i kana olu sɔsɔ n'i y'olu sɔsɔ k'a k'i hakilinata ye donc peuple bɛ dalilu sɔrɔ i kan don min na n'i kan ka gɛn o dalilu filɛ i y'a faamu au moins o nafa kɔni b'a la. o régime tɔgɔ. o ye kelen ye. e de bɛ fɛ ka tɔgɔ ɲini régime na o da mɔnzɔn ninnu y'u ka fɛn mara tɔgɔ de. on est au 21e siècle maître. jɔ sa da mɔnzɔn. awɔ mais ni ayi ni ko ayi. ne bɛ ɲininka o. dato Turquie président ta par exemple. dato ye sa. Turquie. dato ye. bon ne bɛ bɔ Turquie ta.
awa anga ye beto Turquie filɛ par exemple u ka jamana développé don ka tɛmɛ jamana tila bɛɛ kan mais u ka régime tɔgɔ ne t'a dɔn silamɛya ni fɛnw de ɲagaminen don ɲɔgɔn na tɔgɔ t'a la est-ce que ye problème ye donc e de bɛ fɛ ka tɔgɔ ɲini Paul Kagame bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a kun mais Paul Kagame i tɛ se k'a fɔ ko démocratie de don koyi mais démocratie tɛ e ka ne lamɛn Paul sa Kagame ta bɛ se ka jate à la rigueur despotisme éclairé de mɔgɔ dɔ de bɛ yen min hakili ka bon a bɛ jamana fɛ min ka n'ale yɛrɛ hakilina y'a bila yɔrɔ min a b'o baara de kɛ mais o ni démocratie tɛ kelen mais e ka diɲɛ jamana kelen fana fɔ n ye jamana min kɔnɔ par exemple tɔgɔ dɔ b'an ka régime ne bɛ nale o tɔgɔ dɔ b'an ka Mali régime na an b'a fɔ ko c'est régime semi présidentiel awɔ n bɛ nale sa mais dans la réalité o réalité sa ɔ ne b'i ɲininka diɲɛ jamana kelen fɔ n ye jamana min kɔnɔ ni programme de société bɛ imposer bɛɛ kunna candidat bɛɛ kunna jamana kelen fɔ n ye programme de société awɔ ko n'i nana i bɛ Mali sɛnɛ dilan tan n'i nana i bɛ jamana sɛnɛ kɛ tan i bɛ jamana kɛnɛya kɛ tan i bɛ jamana lakana kɛ tan i bɛ jamana kalanko kɛ tan i bɛ jamana kɛ tan jamana kelen fɔ ye diɲɛ kɔnɔ ni o miirina min bɛ yen k'a bɛ imposer fanga ɲinina bɛɛ kunna jamana kelen fɔ ye sisan ne fana bɛ ɲininka o bɛɛ de tɛ ka démocratie kɛ yan bɛɛ t'a fɔ la ko démocratie ka ɲi n ko mɔgɔ dɔ de y'a dilan ou bien donc ne Mali ka innovation ye munna an t'an ta bila d'accord munna an t'an ta bila mais en 5 minutes kumakan laban fɔ ani polisiw kan